Somali mɔgɔ minnu fatura bolimafɛn dɔ fuduni senfɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen hakɛ sera mɔgɔ 120 ma min ko Al-Qaida ani Al-Shabaab jadijɛkulumaw de ye nin waliya cɛjugu in kɛ u ka ministiriso min sigilen don kalanko kunnada la. Aligérie jamana ye u ka baro sigiyɔrɔba dɔ kurubon kari ka kɔn u ka baro sigiba ɲɛ min bɛna kɛ coronavirus bana kɔlɔlɔw kɛlɛli kun kan. Jamanatigi minnu makɔnɔlen don a lajɛrɛ kun kan ye Égypte, Tunisie, Koweït ani Qatar jamanatigiw ye. Afrique du Sud jɛkulu min sigilen don musow ka hakɛw la kɔlɔsili kama bɔra kunun tɛnɛ ka nisɔngoya taama dɔ kɛ u ka kiritigɛso dɔ da la Johannesburg dugu kɔnɔ ka sabu kɛ cɛlaka san 21 dɔ min ɲangira k'a fɔ k'a ye muso 6 faga. Cameroun baɲumankɛtɔn solidarité technologie bɛɛ ka mɔgɔ caman de dɛmɛ Douala ani Yaoundé dugu kɔnɔ kuranko kun kan min bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni ɲamanɔgɔ ye. Égypte jɛkulu min bɛ wele ko Forever is Now seko ni dɔnko kun kan ye u ka fɛɛrɛkɛnɛba dayɛlɛ ko Al Egypte seko ni dɔnko mɔgɔ 12 ɲɔgɔn olu de ka jaw bɛna bɔ ka yira Gizeh o pyramide da la.